Conseil ministre mun ni a bolo dala mun bɛ tɛmɛ kɛ juma don n'a fɔ ma ko vendredi novembre tile 11 san 2022 a bɛ fɔ ma ko chapitre des mesures législatives réglementaires ka jira k'a fɔ mun bɛ tɛmɛ kɛ an ka sɔrɔ bosoba a ministre ani nafolo bɛ se ka ɲini ka sɔrɔ cogo min na ka dondaw fana olu berebelatigɛ kɛ n'a fɔ ma ko ministre de l'économie et des finances conseil des ministres la hakilina dɔw tala ka sanga a yɛrɛ ka wulikajɔ dɔw ma ka se ka yɛlɛmali don taabolo dɔ la n'o fɔ o ma ko hakilina dɔ ordonnance numéro 2020-020 PTRM ni a bolona bilala décembre kalo tile 31 san 2020 ale kɔni bɛ kuma société d'exploitation des mines i b'a ye k'a fɔ Yatela SA o kɔni baara hukumu kɔnɔna la yɛlɛmali minnu kɔni donna o la k'i b'a ye k'a fɔ ko majɛnw caman fana y'o dan k'i b'a ye k'a fɔ majɛnw caman kɔni yɛlɛ ninnu kɔnɔna la o kɔfɛ mun bɛ tali kɛ wa projet de décret mun ni a kɛla sababu ye fana ka se ka lakileninw kɛ n'a b'a fɔ ma ko décret numéro 2020-0365 PTRM ni ale bolona bilala décembre kalo tile 31 san 2020 ale yɛrɛ bɛ kuma bolonɔn bilala sɛbɛn mun n'a fɔ ma ko contrat ka se ka baara dɔ o boloda kɛrɛnkɛrɛnnen la société d'exploitation mine d'or Yatela ale ni bɛnkan minnu sɔrɔla ne jira k'a fɔ ko o kan ka baara dɔ daminɛ hali n'i y'a ta k'a lajɛ nafolo minnu kan ka bɔ ka ban ka baaraw kɔni daminɛ ka kɔn ka baaraw daminɛ i b'a ye k'a fɔ olu bɛɛ lajɛlen kun bilala sen kan n'a bɛ fɔ ma ko approbation des avenants société n'i y'a ta k'a lajɛ n'o bɛ tali kɛ Yatela mine d'or Yatela ale yɛrɛ bilala sen kan n'a bɛ fɔ ma ko ordonnance numéro 2020-020 PTRM ale fana bolonɔ bilala décembre kalo tile 31 san 2022 o de hakilina sela ka ta ka société nin kɔni sigi sen kan ka jira k'a fɔ a bilala sen mun yɛrɛ kɔni kan yaasa baaraw bɛ se ka nɔgɔya cogo minnu la ka se ka contrat mun kɔni bɛ yen ni a kɔni bolonɔ bilala jamana gouvernement ale ni nin société n'a bɛ fɔ ma ko société SADEX SA ale ni Yatela SA o bɛɛ lajɛlen jɛna ka se ka bolonɔ bila baara in kan contrat in ka se ka baara cogo min na ka laɲini minnu bɛ a kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ka se ka a tɔnɔbɔ fana kɛ k'i b'a ye k'a fɔ a tilala ka sɛbɛntiya tuguni décret numéro 2020-0365 PTRM décembre kalo tile 31 san 2020 ale bolonɔ bilala o don kama ka jira k'a fɔ ordonnance mun kɔni talen filɛ nin ye ka se ka a waliya k'i b'a ye k'a fɔ ko kɔlɔsiliw kɛla k'a fɔ ko majɛ caman kɔni yɛlɛ la kɛrɛnkɛrɛnnen la ordonnance du 31 décembre 2020 majɛ caman kɔni yɛlɛ a labaara cogo de fɛ o de la jateminɛw fana kɛla k'a fɔ ko ka se ka olu majɛnw fana lakile cogo min na i b'a ye k'a fɔ nafolo a bɛ baara cogo min na wa jamana yɛrɛ ka yɔrɔba minnu fana bɛ yen n'u yɔrɔw bɛ ka labaara ka se ka sanubɔ ninnu fana kɛ nafolo kan ka se ka baara cogo min na minnu kan ka di Mali ma ka taa se tilacogo minnu bɛ a ko kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ ko majɛnw fana bɛ ka olu jɛ mun bɛ tali kɛ fɛɛrɛw kuraw fana sela ka boloda cogoya min la ka ye k'a fɔ société mine d'or Yatela in yɛrɛ sigila hakilina mun kɔnɔ a ka se ka baara kɛ o hakilina yɛrɛ fana kɔnɔ o kɔfɛ tuguni mun bɛ tali kɛ contrat de cession i b'a ye k'a fɔ hakilinaw fana tala olu fana bolonɔ bilala ka se cogoya min na ka se ka dɔ fara kundama kan waati mun kɔni kun bɛnlen bɛ o ni ɲɔgɔn cɛ baara in hukumu kɔnɔna la fo ka taa se yɛlɛmali minnu fana kan ka se ka don u ka bɛnkanw kɔnɔna la projet de texte in fana k'i b'a ye k'a fɔ a kɔni bilala sen kan ka tila ka a lakuraya majɛ caman bɛ yen nɔ ka se ka olu kɔni ta ka bɔ a kɔnɔ a bɛ se ka kɛ bɛn ani ɲɔgɔn faamuya kɔnɔ cogo min na bolonɔ bilala sɛbɛn in na Bamakɔ novembre kalo tile 11 san 2022 secrétaire général du gouvernement Mahamadou Dagnan officier de l'ordre national fait